an balmo ani nyahuma bi kibare an b'an bolo ka da kulo kan o de kunu arabado mali kuna fondila kɔni caman bɔla ka taga u ka soba dala ni o ye maison de la presse ka taga dagali kɛ o dala ni ka u ka nisɔngoya yɛrɛ ka sababu kɛ u baarakɛ ɲɔgɔn Salfu Jara o kɔni o ka hakɛw minɛlen do a la an bɛ wagati min na i ko sisan hakilila jiginna kabini salo février kalo la kiriko dɔw kɔni taara ka bin a kan ka sɔrɔ a nɔ kun t'a la o kɔni ale ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ o ko ninnu na hali bi o ko sababuya la ani a lafasanbagaw olu kɔni kun ye deli kɛ walasa nin ko in kɔni a bɛ se ka bɔ justice yɛrɛ ka ko la cogoya min na nin ka kɛ ko in bannen nka ko nasini kɔni tarata don o kɔni jujiw kɔni ye o deli kɔni k'o lasegin ko o ko tɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a ka hakɛw kɔni si sabatilen tɛ an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ sabula a tɛ se k'a ka baaraw kɛ wa fɛnɛ mun kɔni ye ko senna yala a tɛ se ka bɔ Bamakɔ kɔni fɛnɛ da fɛ u ka baarakɛminɛw olu kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan o de kama kunnafonidilaw kɔni bɔra ni cogoya in de la sa k'u ka nisɔngoya yɛrɛ walasa kɔni Salfu ale ka hakɛw bɛ se ka segin a ma cogoya min na kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni fɛnɛ kɛlen bɛ ka grève baarabila dɔ boloda baarabila ni o bɛna daminɛ arabado novembre kalo tile 19 ka taa bila a tile 21 na o baarabila kɔni sababu tɛ dɔwɛrɛ walasa olu ka laɲiniw o bɛ se ka sabati cogoya min na o laɲini ninnu kɔni fɛnɛ bɛ tali kɛ u bɛ se ka farahun sɔrɔ cogoya min na walasa ka se k'u ka baarakɛminɛnw kɔni caman san ni o ye i n'a fɔ kalansɛbɛnw ye livrew ale ni fɛnɛ farahun bɛ se ka tali kɛ ka dɛmɛ don u ka so saraw ma cogoya min na o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ u ka laɲini dɔ wɛrɛ fɛnɛ ye jumɛn ekɔli karamɔgɔ minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni bɛ sara dugulamɔgɔw fɛ walasa olu kɔni fɛnɛ bɛ se ka fara jamana ka ekɔli karamɔgɔ sarataw kan cogoya min na ale ni fɛnɛ jamana bɛ dɛmɛ don ekɔli karamɔgɔ minnu ye o mɔgɔ kofalen ninnu ka se ka fara o dɛmɛ sɔrɔbagaw fɛnɛ kan an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani cɛ ka kulomajɔ la